musala jeu kalo klita ani shegi samba fla ani muganani amun sogoni ala malikono malikoka malikono funi bolo sirofe abela jeli nyatuma o bismillah bi aka kuna funi olu keneka bi kuna fondam ne la Confédération des États du Sahel ni o kone AES olu fala nyonga mina wi confédération kon ke mi era koni kera u ka some kon ta ko folo kon kena ka Niger ka olu fino kasangani o ye reçu jamana nyamani o ye Vladimir Poutine asigla ka ayira e ko kurako alika de membela jaralen kon imbe ka do ka fo farafina change ka jamana wi AES kerengrene la ba Mali ba Burkina Faso fo ka tasi Niger jamana mina ay ayira hakuma ko na la ko academy o koni minata kanyeshi kalo ka fo ayesi jamana olu koni ma OMH ni oye office malien de l'habitat et cabinet joué kalo cliché qui temeli na olu koni karo ka fo logement sociaux munu koni be anga bama ko faba konna la ni kregrane la mawbi afama ko atete bugu munu koni suya F3 F4 ani F5 o baro koni damne min koni metalike logement sociaux bakele ani kemef la boyan kola bara mina to sina fo utukalo kile kono to nata kasangani karo ka fo OMH yera koni directeur ka nya folwe ay ayira ka fo koni mina kesabuye wala sa jamana dembela linka seka do koni sore karo ka fo logement sociaux kon na mi metalike malia munu me jamana kon fo se jamana ko kana mi mana ke bara suya koni ke bagai aka kuma kon na la koni kon medo ikalo ka fo soro koni okumu kon na la kada ka abina kesabi ni mi OMH yere afana bela seka wardo fana soro kabla ayre kuna nga ayira la ka kuma kon na la koni ferili koni mi kalo ka fo logement sociaux munu kon me bama ko koni faba kon na la kabe oludrone koni concerné Force armée malienne ni ankuma ko famawi anga jamana fintigla ka ukoni willa ka femi karo ka fo kasangani jarjuro ko ni temeni bololo siro sanfe uye ayira ko kuma konna la ko cabinet tarata do temeni uye ajate me bololo siro sanfe la jarjuro ko ni wega teme ni mi ye video ko ni mi konna la karo ka fo ningela ko ani ko bika ke mi te seka famya akla fifi olu ko ni mika ke o kama kube ala nyini mamnu wega njanu ko latime uga seka adabla uga fereke ka janu no ko ni tahabu note akon misage sawi ka dekuna se uma walma ka ukoni bla kele yaw kon la kada ko ni fangati la mo kon bla se ka nyoso kasangani anga jamana sene ko ministry ale koni falele ni ministry kuramina ni ale Daniel Simeon kelima ali machamayi ira nyininga alla kada ka ale to ko ni mame ko sebe ka do ka fo anga jamana kon gouvernement te belon koni kon nala ore kama femi Daniel Simeon kelima koni ale bangira octobre kalo klimu gan samba kili keme kono to biduru ani sheki min koni kera na posila dugu kon nala kuchala region kon nala kasangani igaro ka fo Daniel Simon koni ka kalonwi akelen ko fega defusura kuchala region koni na anana bama ko faba kon nala mina akelen ko feka bakire koni sore kala ka fo badala bugu lycée la samba kele keme kono ton biolo vla ani wora wakati ula mina tra almay jamana ka kata de akon ke mina be fo o ma ko diplôme d'études fondamentales mina aye sene kalonde kon ke o jamana konna ko fa segla kana anga jamana fa ba konna la mina e baracha monke cabinet février kalo kili kono ton te mini samba flani mugandani kana abla amedo min ko sisa akon ke anga jamana franche fa nganya ma colonel Assimi Goïta ali kon ka conseiller ameta gurmara ruskon na la hanga jamana korea fa fela fe kasangani jekulumini abe fo alima ko l'association malienne pour la solidarité et le développement ni oye am sode ale koni kasangani arabado temedeni olu koni formation labe ikaro ka foni dugu ma koni kuna kerenkrene la mamunu koni usigiro blaka asabu koni keni de kunyi wala sa ubesega wolo sebe anikaro ka fo mako yen sebe woro koni soro uyer la to na kabinu ubesigiro mina ngani anga jamana nyama ko ni kele ko fe ka ikado ka fo politique toni o yefanga ni to munu mi anga jamana ko na la oluka baraw ko ni jolen kunu o nyangli ko ni wili ka boy ni no ikado ka fo ejni o ko ni autorité indépendante de la gestion des élections munu ka bara benno anga jamana kala filu ko ni ko nya bolima oni ikado ka fanga jamana politique to ma ko ni nyon soro kena munu ka usigla ko ni jago ya do kumara kado ka fo kala filu ko ni ko nya olu ko ni ka mi yer ko na chama yi akilna ko ni fo kala yiri na ta ko ni abaraw bina boloda chukodi uni ako bina do okumu jume konnala
kasangani anga jamana ministru kala dala sigi mi ke ka do ka foni o conseil des ministres min kon kala tarata temene o ko fe yel mali fitini kon nana anga jamana kon gouvernement kon la mi o be tali ke ni ministre do ko honorable ali ani CMDT directeur fana ale kon falela igaro ka fanga jamana sene ko ministre ale kon ministre koroni o la sin ne dambele ale kon honorable la ikado ka fo ministre kura fe wa o ko fe CMDT directeur fana ale fana kon honorable la ikado ka fo Mamadou Mustafa Jara ale kon CMDT directeur koro kon honorable ni o ye nango dambele o kon honorable le ko fe o welela ikado ka fo fanga tigla mo fe wala sa o ga se kata o yere nyefo kada ka yera ka fo sefa wari miliyari biduru ani fla o de kon tunna o nola sigana kon kelen dola o kama anga jamana sene ko ministre koro oni CMDT directeur koro o welela anga jamana fanga nyama o fe wala sa o se kata o yere nyefo kabini akuna fonia koni blala anga jamana kalanko ministiri koni fe mina akoni yirala ka fuko jumani obebe nshini manenge kanyeta wakati udefu ojabi koni mina bo ikaro ka foni wati na demasa ani defu den kelela bala jiralen koni kamana galendo ama fo alaka dugu nyumanje alaka jabi nyumandi defu kala kelela bala jiralima ta ko kan kibar lani wakati na FMI ni o Fonds monétaire international ale koni ayira ka fo arabado temeni aya 70 ka fo ko olu koni bina ikalo ka fo sefa wari million biolon vla u koni mina o juru koni do Niger jamana konna in koni medo ikalo ka fo deme okumu konna la wala sa Niger jamana abese ka ayre deme ikalo ka fo dikum numbe aka kasika olu koni furake chugoya mina ameto konka kibaru konna la Côte d'Ivoire ka olu koni fi kasangani kunungo araba ye jouer kalo klipta ani wolonvla samba fla ani mugo ani nani kasangani subire commissaire de police koni ka oblika joyo koni sera ka tegeda ma karo gelendo la ma ningelendo la kada kan ikaro ka fo nin koni ye chela ka do mi yere koni asigara benendo karo ka fo subire konna ma ayera ka fo ko akume ka besere taka a demuso ni mi shibe san wolonvla la ka o kantike ikaro ka fo kuma mina a ma koni somnala ikaro ka fo ni o ayere krefe mawi wole bila jona ikaro ka fo commissaire de police mo mamunu koni ye patrouille ke jona kana yoro koni na una na sore karo ka fo ni che ko fole besere be abulu akoni tumeki labe ka ademsoni koni kanatike kasanga ni serio koni ayirala ka fo ka kuma fika ademsoni kanatike kata o koni do soni ani karo ka fo shitane mako koni serafimindo obseke na fulo nyini ko ani anyo kona chama koni kasangani wakati laban kona Burkina jamana France fanga nyamani oye capitaine Ibrahima Traoré akakuma do kona lami ayira ka fo ikado ka fo Côte d'Ivoire jamana aleni beneni nyongo frontière la ko ikado ka fo basi do be munung te fo shila ka ikado ka fo ka karo galandira tiklamani o terroriste wi ka olu koni formé kuma mi koni foli mase ka da ikado ka fo Ivoirien do koni ngolola o kama habita Burkina be ma kemeni chama bonyankola munu koni sigoro koni kumbere no Côte d'Ivoire jamana ma uyulu koni gen ka kwa jamana kono ko wata ufa jamana konika ikado ka fa uyeni ma kemige abita ma keme ma biolonvla ani sababo yankula uye uludi gen ka kwa jamana konnala nga ka masoro ni Ibrahima Traoré aka kuma do fana ayira aka kuma konnala ko fente uluni kado ka fa Burkina jamana dunche nga feme uluni Burkina jamana maraba gore koninche amesi ka fa jamana dunte ga okuma ni famu walma fana beka usindu akuri la nyini halikele kasangani ikado ka fo capitaine Ibrahima Traoré aka kuma kelonyi aya yira aka kuma do konna la ko fente ikado ka fo oluni ikado ka fo Côte d'Ivoire jamana doni nyonche ngani feme oluni mache abisira ke oluni Côte d'Ivoire jamana marabago de konini nyonche nga mawbe uyira nyini nga yala Côte d'Ivoire jamana do mawde fam walma ubuka jamana nyama ko ni kokele de lawa anye ngali konin to mimbe to ameta Niger ka olu koni fino kasangani Niger koni jamana finitigla ka wuli ka joy min kera patrouille do koni sin fe do ko temeni konna la kren la gunde dugu konna ni alebe tilaberi koni region konna la usera ka teke koni dai ka fo karo galendine ma chama ka abeta matan sa bonyanko u koni olu koni shilatunu ka boyno o ko fe mamuga ani kono ton karo galendine tigla ma uyo tege da olu fana koni ka ikado ka fo do ko temena akuna funia koni dire ka do ka fo arabadon temelin amun sogolendo ana malikuna funi bolla sirofe maliko na maliko ka aw kulo garzige kirani kuna funi ada madamandi ama fo awni ci akala maliko nyumana ala ka jabi nyumandi defu kala kelengena na bilajirale ma aw ka me do herani ala ma bashkini ni awla ala ka shi joko kono ala ka nga jamana baski